Anda je bagaw ni anda me bagaw anga fuli be awye radio savar fm do ikono ton kele to mulo kabo kabala zone universitaire konnala anga dugo kun jawoni soro ale bina ke suba konnala ibe blo mo 5 konnala ibe blo mama jige ale la ale de 5 konnala donc anga dugo kun jawo ale bina ke chekeda mo ta bore la service ale be suba konnala ya lo be chama ne tere o mana ami bina masala ke amina be femu tere ba mino be boyoro munda be fenkalite mu bina wala li chama kanye ame fa sina dala sona ma fa yani chama bina solala ana ta la service konnala la service à votre service. Salam alaikum. Université. Aywa inafanya kwa jina program na nia yela service alikuwa nala yano au erenyi bala nala ni kuna yano nema ya de bianwa ni soja de wa aywa butira kona chekan afengo butira kona chekan ko sabe okumana amena kuma te mu ngodola awaye refanya na ka za te refon ka te ga don kwani okuka anyangwa aywa mamadula anye wika jo kan kasi imagine tan moy ko nala yano ibe se ka iko ko nye ko jo kan ni ko okay oye anye fole a global la amena na wala licha make akoka fosebe amena na dado ni feritel ni kelen bela jelena kanye koli kanye aka wala sa am se ka famia chama soro ko ya mununa bari afeka fe mu koni aka chane amnon ka cha donc amena nye koli kanye aboyoro ka ani ka tase qualité uka différence mu du ngon chef mu yere la donc amena nye koli chama kanye ulula aywa mamadula iko kibe guru karu fe kibe se ka guru karu ni dilana ka ana try kwa il a même sandion bien mari quoi d'accord bien premier canto yo quoi on pour la deuxième qualité ok comme ça yo ko ga ni ka kuziri ni ko chamin sa ko ba no wa ya ku ga to ku ko ga tawo na dale kaltu ok nous be ale qualité donc couleur différent mais c'est ça il une blocage la boraille na différence mu no te ça ka do quoi on est premier c'est premier parce que le mélange double mélange yo na pour nous le mélanger on y charge pas ni ni do ni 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 monte na yo ka be fa ne ko to ma fa donc te ko to mai mais ko to men na te ok mais où sont ko la jume de ka il y a mais son chani ok donc on est allé premier à alors la première ok il va faire numéro fini bon fait on met bon mais le soit gizla para ver toi pour participer de il c'est beau pareil allez já tô iko kwa ni ko ni to ko idime soit gizner moi moi sama faut que si basé soit gizner aywa aywa ina fo o yere nye bala tugo ya munna mama la fe ano ale be fencha mani fili ako ko soit gizner do yere ba fama ko tisi bazen donc o fala jaru chama be ano ka kase brokaruma iya ida do kuma do la fene iko ko fevere be ino mini o vaccine qualité mu ndi fe ni te ka problème dala vaccine ko ma la Non, non.
Vivian. Viviane, c'est Viviane. Viviane. Ça allait complet le truc. Il voilà, photo va ça mettre au bout. D'accord. À votre voile là. Ah, ok. À quel point on attend? On va faire ça de grande. Vert patient. Moi, il faut donner tout. Allez, votre voile. Ok. Ah. Ça va les tissus Viviane. Ok. Donc, mieux pour l'année. Non, mélange bien, ça mélange bien. Un mélange, il faut boire du monde là. Par exemple, nous voyons, mais dans les pouces, nous on a beaucoup. Ah ouais. Bon, on a mis cette année, on a ménagé avec beaucoup. Ok, on a eu d'oreilles. Aywa, mama la, on a la numéro de et qu'a fait le il a sur le ok, il veut se gagner pour lui donc gagner quand il aura là. Il veut souvent qu'on a mis, il veut rejoindre du mana. Ni moi mon lui là ça, kabenana, maman la fille, kana sanike. Ni tu sais nous gara mon mi avec kana sanike. Au dire la toya du monde. Bon, on a le souvent qu'on a là. Bon, comment tu es que ça va là? À quel âge ça quel âge là on y a mêlé. On est rue Mauvais-Cinq on a. Ça c'est d'ailleurs ça ça dans la numéro. Ok, il fait la numéro du quoi, il va me le dire. 73 76 73 73 52 73 55 55 52 74 72 80 ok donc mo mu be no ni we fe ka mama la soro e akan kana boutique kon la no agogo ulube ime mama jigere la plus moment 5 ale kon la woni mo ma se ka fara famille soro ni ga jusra o fana bi no 73 52 52 73 55 55 52 donc mo mu be no ni we fe ka ula soro ibe olu nega jusra nunta ini mama la ka mo bela jele be nyoko soro aywa mama la broker ko fe ani choix tissu ni ko fe ani bolan vaccine ni ko fe ebe fe wera o priwa ouais il fait la gueule jamais tu pas vraiment c'est sûr qu'on a envie comme moi là de que les voix c'est pas bad on a pas c'est donc on a ya oh wa ira ka foko ba mo na kuma do ko koni yiri boyana ka bolo fara be chaya donc aka bolo fara uchaya lelo abe yoro chamana abe butigi wero be yoro wero la ina fa ye finu ni muso finu ayu bela jele da mafara ka bolo yona donc tissu butigi fana be yoro wero la minte ya moroi donc o pa be tissu qualité mo ko bala ibe se ka ulu bela jele la soro aywa mama la na tigi ba bati amna masala don ke ni ga client yo ko ma ni client chamana butigi ko ya donc ani client do be na nyoko soro ale ko ni dona mbara ni era parle be to na guru ne adane do joli to ni jam ni to ko mata ko kala ni ko sibi numero ni ka su sa me mala ça bolo ni ta ke même quand on est là sans parler mo de o etene parle bala mama la fe ya ngoni adale ni mo ko biti su ko su basé mo deseru basé mo tissu do be no na dessin de bula aba bele bele ko yo be bolo de o be bolo ni ka client ni mo ko biti su la drone na sale de bula aka tissu kan qualité do et puis ba c'est tan ko na wore ko ya den ni tissu sa ke tan ko na wore wore ale kile ngoro ni ba ko tissu jar ni ke vraiment hier la ni na wona ko na mara tissu ni ba bebe ni sonja kana ta fere mu mo kana be ni sonja donc ibe ga ika kuma la ni ya famia ebe na iyere bi pari mais en même temps ibe na sa fene ta ga fere fa ko ka sa awo ne be na ni ba sanyere yi mani parler ya la dola no ya bo sanyere ne be kla ga ta bolo ka ta fere parce que mo mu ba ide na be jowi ba ko ta fere rodo donc ni ya expliquer ta rodo ne reba ko mi na ta bolo ka ta fere uma ne be pari wo le reba kla ka do sura kan tin cher la ne kon se ka foka ta gana ne kontani
très bien, ne content de très ne na on a mis son dia quoi parce qu'avait fait mon dia qualité au dessous avait fait mon dia mon ba sambu on avait content donc ada yo ye ni kwani témoignage dani ka fo ko ayre kwani parler do mama la ka fin de la ni wati la donc anana be ama fene ka soro ambe ni bara nunu na do donc o ere be kuna wolo bai kaira ka fo ko ale kwani be na sanike ya kosebe abe sanike mama la fa ka fe bela jele be boya no donc wa be fere fe munu fere fana abe ga ta mama la de be ka fere mo ma bari mama la be fe munu fere qualité o do donc mama la ka finir plale la parler ba play aywa alisa amba nga yala ke boutique on la amina se client do fana ma oh problème baro fene sigile be alors la blanche o fana amina se ale fana baga ne ba ito wani ta vraiment mama la boutique on et puis qualité ni mo fait au carte ici vaccine vraiment accueil parce que chaque fois amina sana non mais maman la boutique yere jani bi accueil au mana na jibe da ma boisson mi da ma vraiment ni ko bolo en tant que marketing ni boyeke vraiment ni be fait ka client on so di client la ni so jani ko chamo ye quoi vraiment wore ko ka maman la boutique. Merci. Ok, kuma jana ko jugu di fana client do ye ala fana be bo fo la fiaboure kasi ano kana sanike oh iba e ka fo kuti chama de be no abete molula ase ya maro la suba konnala sonko wa ira ka fo qualité bi ina fo ga ni ko ya muluna aiwa ame se mama la yere ma ali sisa aka nye foli do kani bari na yere nye be tusi do la ya muluna ama ko so ne nye be tusi do la amo kuma ke tisi ni tisi nya sugu jumeni ona ya kacha mo ko tisi abe fo mo musulun do ko aha mo minge pantalon yi do e sile ati na piota mo mino ah so est-ce que OK na piota mo mino ça fait du manuel d'accord donc nous be wala so Paris na tinga te quoi ma cha flo ga se ni ko il faut un peu ça normal d'accord tu donnes le bagage on va dire au monde il faut un temps mal d'accord aywa aina ko onye bala to ya munna to ni Paris ni soit Paris aywa are fana penye femini mau chama mala go don pasre fo aywa o koro ko mama la fe yan ko ni me mago be kura ni na mau ma deli ka femini la folo ni sera ya no ibo soro ya aywa ambe nega jusra al sambo la donial ti ngoma akoko mami be na au mago be mama la ka jusra la abe se ka soro 73 55 55 52 ore biolo plani saba biduru ani fla ni ya welo kan doro ina be nyogon soro ina la service ale konda la no ni dona ya ko ni soja oredo aywa anyebe mo ko ni be ka chaya ko sebe anyebe mo ko la ko sebe qualité ko kama do bari jaba ko ni abe ka chaya butiki ngono ko sebe donc ama se ka gere mo ko do la ne ba iko woni jabu ma ko diwali wele balom se ma na la butiki ko ya mu ne la ka kisi ni mo na janyi de ni la ka se ya no donc bi na la mu ni bi ne na la demoiselle Finsale la demoiselle Finu fana be so ya ko ya ni mamba were donc na la demoiselle Finu qualité bon ni wo mi ni mo be anno alere to ga ni mo so ali ga di mo ma na ne mini nyere faribeta mosa d'accord donc akala donia alisala ko obe radio savoir FM de kam bi kono ton kele ton wulo flanfier suru abanga page fene kan direct la ni wakati la no de savoir FM 91.7 donc ambe dogo kum jago ni soro amale kene de kam ni ambe la service ale kono na Mohamed la fe na fa mama la ambale ka boutique bay ni kono la ani client ma faranjo na ali sisa amna ni ngali do ay wa joli bebe mama la fe ya ina le do Walaikum salam.
sisan kɛrɛnkɛrɛnnenya la mun de ye e bila ka to ka sanni kɛ i fara ɲɔgɔn bukan diraw O b'i kunbɛn ni yɛlɛ ye. U bɛ mɔgɔ bonya ma trop. O de ye ne bila sanni na Mama Lafiya. ok halisa an bɛ taa Mama La fɛnɛ fan fɛ nin wagati la Mama La an bɛna ɲininkali k'i la i ka nin fini dagabana ni fini bɛɛ lajɛlen bɛ ka fɔ Mama La ka fini ka ɲi o tuma e ka fini tun bɛ bɔ min? Sugu bɔ Dubayi bɔyɔrɔw ka ca d'accord mais Mama La e yɛrɛ ka fini kɔnɔnaw la c'est vrai mɔgɔw ye témoignage caman kɛ fɔ ko i bɛna qualité de nɔfɛ mais e yɛrɛ bolo Mama La jamaba min bɛna i ka boutique kɔnɔ sanga ani wagati e yɛrɛ bolo e bɛ mun de kɛ pour que o de se ka jama lafiya wa? Ok, mais e yɛrɛ fɛ yen fana n'i y'a jateminɛ i ka boutique ɲɔgɔn caman bɛ suguba kɔnɔna na mais e yɛrɛ bolo danfara jumɛn bɛ i n'u ka boutique cɛ? Bon, danfara man di mɔgɔ kun ɲɔgɔn cɛ an bɛ livrer ni mɔgɔ tigila fɛn dɔ b'a kɔnɔ ona bɔ client la kana ko balimaya dɔrɔn donc e ni ka client cɛ ye balimayaw ye bon caman y'a fɔ ko ni i nana Mama La fɛ yan ko i bɛ nisɔndiya sɔrɔ yan nisɔndiya bɛ sɔrɔ wa jisuma b'i kunbɛn boisson b'i kunbɛn ne yɛrɛ kɔni bɛ se k'a fɔ ko o kɔni o kuma in ye tiɲɛ kuma ye bari mɔgɔ mɔgɔ bɛ yan nɔ sisan boisson b'a bɛɛ lajɛlen bolo boisson dira mɔgɔw ma wa jisuma bɛ d'i ma k'i dusukun sumaya ayiwa i ye ye ko fogo bannen donc Mama La i ka bon kanti ka ok Mama La halisa an bɛ an lamɛnbagaw ni an filɛlibagaw ladɔnniya k'a fɔ ko an bɛ Radio Savoir FM de sanfɛ 91.7 Facebook an b'an ka page Facebook fana sanfɛ n'o de ye Savoir FM 91.7 an b'o page kan direct la nin wagati la jago ni sɔrɔ dɔgɔkun jago ni sɔrɔ ale de don jago ni sɔrɔ jɛmukan ale ye ka se ka na jagokɛlaw fɛ yen ka masala kɛ n'u ye u ka jagokɛfɛnw ka se ka u lakodɔn k'a sɔrɔ ni mɔgɔ min lakodɔnnen don ka dɔ fara ka lakodɔnni kan n'a ka sɔrɔ ka bon ka dɔ fara sɔrɔ kan halisa donc an bɛ o baaraw de kɛ jago ni sɔrɔ jɛmukan kɔnɔnaw la a dabɔlen don maaw lakodɔnni de kɛrɛnkɛrɛnnenya la o kama an bɛ la service an b'ale kɔnɔna yan nɔ ani Mama La an bɛ ka masalaw kɛ a ka feerefɛnw kan i n'a fɔ aw yɛrɛ ɲɛ b'a la cogoya min na butigi in kɔnɔna falen don minɛn caman caman de la o kumana mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni e mago bɛ ni minɛn kofɔlen ninnu na ani ni minɛn minnu ni aw ɲɛ b'a la nin mɔgɔ minnu mago bɛ o la o tɛ problème ye a bɛ se ka nɛgɛjuru sira a bɛ se k'o ta o de ye 73 55 55 52 mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni i mago bɛ Mama La la i bɛ se ka 73 55 55 52 o de ye 73 55 55 52 n'i y'o nɛgɛjuru sira ta i ni Mama La aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ o tumana a yɛrɛ bɛ yɔrɔ min na la service bɛ yɔrɔ min na o de ye suguba ale kɔnɔna ye n'o ye rue Mohamed 5 ale kɔnɔna la immeuble Mama Jige u bɛ o kɔnɔna de la donc mɔgɔ minnu mago b'u la problème fosi t'a la n'i ye nɛgɛjuru sira ta dɔrɔn i ni Mama La aw ye ɲɔgɔn sɔrɔ aw bɛ se ka masalaw kɛ wa a y'a yira k'a fɔ fɛnɛ ko
k'olu ka baara ye min ye u bɛ livraison de kɛ mɔgɔw ye caman bɛ feerekɛlaw la olu t'o kɛ bon a yɛrɛ y'a dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw bɛ yen nɔ minnu ni u ka déplacement ka gɛlɛn donc olu bɛ wuli ka t'i ka minɛn d'i ma fo i sigiyɔrɔ la u bɛ lafiya de ko fɔ halisa o bɛ client ladiyali de ko fɔ ayiwa ni i kɔni ɲɛ b'a la kɔni k'a fɔ ko butigi kɔnɔna na jama min bɛ yan bi na o b'a yira k'a fɔ ko maaw kɔni dusuɲago ka ɲi kosɛbɛ wa mɔgɔw kɔni labɛn ka ɲa mɔgɔw sago bɛ kɛ o tuma na mama la i ka kuma kuncɛli la welewele min b'i bolo ka ɲɛsin sannikɛlaw ma ani minnu bɛ yen n'olu bɛ ka nin tisi a dɔrɔn ta k'a feere e bɛ kuma jumɛn bolo I ko fille d'honneur fini o de ye tisi pari ye soit pari ye donc ale de ye fille d'honneur ka fini ye donc k'a yira k'a fɔ n bɛ taa mariage kɛyɔrɔ la o fini bɛ yan n bɛ kɛ kɔɲɔmuso nɔfɛ mɔgɔ ye o fini bɛ yan wa fana mɔgɔ minnu bɛ yen n'u bɛ fɛ ka kɔɲɔmuso fini yɛrɛ dilan k'a ɲɛ u ka pari u ka ye mɔgɔw ɲɛkɔrɔ wa mariage ka ɲɛ ka tɛmɛ bɛɛ kan ni nana u ma ala fɛ yan i b'o sɔrɔ yan o tuma na mɔgɔ minnu fana bɛ yen nɔ ni u ni cɛw bɛ muso ni cɛw bɛ uniforme kɛ ka to ka furusiri kɛ fana finiw bɛ yan kubulu finiw bɛ yan nɔ donc mamala kɔni bɛ yan nɔ bɛɛ lajɛlen nisɔndiyali de kama a ye bɛɛ lajɛlen ta k'a la ka d'a kan fɛnɛ a ka tisiw bɛ yen fana n'o ye cɛ tisiw ye a b'olu fana feere o butigi bɛ yɔrɔ wɛrɛw kɔnɔnaw la donc o ye k'a fɔ butigi kɔni bonyana kosɛbɛ donc a kɛlen don ka o butigi kɔni kɛ yɔrɔ wɛrɛ la an bɛna an sɛnsɛn ka se tisi butigi fɛnɛ kɔnɔna la yaasa an bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ a ka cɛ tisi butigi fana kan. A bɛ cogo di ça va? N bɛna ci ma sisan n bɛna ko n bɛ feere la n bɛna ci ma sisan. Fɛn jumɛn? Ba, n bɛna bagi in bɔ. Ala kana baasi k'aw la ne fa ne tɔgɔ ni jamu an bɛ la service kɔnɔ k'aw ladɔnniya halisa a fɔ nin ye la service boutique filanan de ye a y'a ɲɛfɔ cogoya min na mamala yɛrɛ ka fɔ o la ko u ka boutique filanan bɛ n'o ye tisi boutique de ye donc u bɛ cɛ tisiw dɔrɔn de kɛ yan nɔ pour que mɔgɔw bɛ se ka lafiya sanu la cogoya minnu na donc an bɛna ɲininkali tɛnku o boutique kɔnɔna maa dɔ la yan nɔ ayiwa e tɔgɔ ni Denba ayiwa e ye tisi feere ayiwa tisi tuuti jumɛn b'aw bolo i bɛ se ka dɔw bɔ ka yira an na k'u tɔgɔw fɔ an ɲɛna. I m'o dɔw sɛbɛn ba e ka olu dɔw jira an na ka ɲɛfɔli k'an ye olu kan an bɛ se ka faamuyali caman sɔrɔ o la cogoya min na. D'accord. Bon, sisan kalite caman bɛ yen kalite min filɛ nin ye Dubai tisi. Voilà, tisi. Bon, ninnu bɛɛ ye tisi léger. Dubai tisi léger. D'accord. Caméléon fana bɛ yen. Caméléon fana bɛ yen. Tisi caméléon bɛ yen. Ale bɛ to ka falen de wa? Voilà, n'i y'ale kala ni mɔgɔ min ye yɔrɔ jan o da kɔnɔ fini couleur dɔ b'i la n'a gɛrɛla i la i b'a jɛnsɛn. Caméléon ye. D'accord. Tisi bazin fana bɛ yen. Tisi bazin VIP. VIP. Parce que a qualité ka ca sugu kɔnɔ nin waati. D'accord. Nin qualité min filɛ nin ye après nin qualité. Voilà. D'accord. Donc nin qualité nin fana filɛ nin fana ye léger ye. Ninnu bɛɛ ye cɛ léger de. Ninnu bɛɛ ye cɛ tisi léger ye. Bon nin ye carolais ye. Carolais. Tisi carolais. D'accord. Bon nin ye stock ye tisi stock. I bɛ se k'olu jigi ka yira an na. Voilà. Tisi stock. Y'ale couleur bleu marine stock. Dɔw b'a fɔ ko kasi. Kasi. Voilà. D'accord. Donc nin fana y'a couleur wɛrɛ ye. Mais i bɛ se ka prix dɔw fɔ an ye ninnu kan u prix u bɛ feere joli joli. Bon yan tisi stock ninnu an bɛ se k'olu feere 800.
Tissu basé no million sera tissu léger D'accord. Fallait Dubaï ici des quoi. Dubaï tissu. Terminé. Ah, il fallait léger Charles Dumais. Pour un bowling. Numéro trop. Ah, ok. Super 5. Super 5. Voilà, il est super 5. Alors, super 5. Il y a 360. D'accord. Voilà, les métiers référés qui l'ont. Hein? Donc, on dépend aux qualités ou là. Donc, il y a couleurs différentes. D'accord. Donc, il a fait Anianye et Mamalaka et cette boutique là qu'on a la service. On la service là nous ratila aka boutique tissu boutique. Ale kele no ka bonyo ko ma de. Donc akele no ka bonyo ko ma tie fini ani buso fini akele no ko fere ro bonyo ko na. Donc ya oro ko ni boutique dabolo no tie tissu do ne kama. Ina fa anya ko nya ko ma yere nya bana tissu qualité chama ni biano. Ni ma ko jora tissu la tiao e ma ko mara de tissu qualité pour bisera la service qu'on a là do o tissu so ya no wa we asa songa da matmedia ri fanana mo mu veni au mo be tissu la ibi ka ka mariage ke ro de la de mu yoro ki wo fe e ma ko bala ka ta eno ki pari la service qu'on a là bisera la service la 113 55 55 52 wali mo abc ka ou le 63 55 55 05 ni wele la doro inu be nyogo soro la la ka je inu be na nyogo soro ka kuma chama ko ani fana ka se ka kunafonia chama soro ko ka boutique fona minonka ina fo aw yere nyabala to ka boutique nu fla be la jele ni falendo wa be qualité ko de kuma na ambawla donia alsa ka fo ko jago soro jonka ale ko ni be la se aw ma dogo ko anga page Facebook direct ka dogo nga dogo ko nana ni émission kele be passer durant toute la semaine avec jouer kadam le lundi faut ka table samedi là donc e mo ba ala ka foko ibe fera jem kan ko ni ibe fera do ala anga tani nyogo ke e fana ka boutique ko nana ibe nega dusra ibo ta no de 20 80 21 47 walima 82 82 84 83 ni yota o savoir FM la nega dusro e ina mena nyogo soro ni ala ka jenyi o kuma na jem kan ko ni ale be ka se apunte yoroma amesa muso boutique ko nana yasa ka mamala ale ka dernier mot aywa mamala jem kan woni ale be ka se apunte yoroma anane lo sisa kuma kan mun bi ibolo bi se ka kuma kan laban nu fo anyana jem kan yere ku ibolo ma Voilà, maman, le galère au bout de la rapide. Do un client qu'on a ou aga sadama ida. Tu vois, on donne pour la galère. OK. Anyana, comment anyana? D'accord. Donc ame jam company ale sira ku yoroma jagoni soro jem kane do kun konnala. Donc entre la service yambale de konnala yambi kam masala ken buye u ka buti konnana minonka. Ya ye ka fo ko muso finu bi a che finu be nganye mu be la jelenye mo mu be ne aw mago be la service la ka se uma ya sa ka se gi na wolo fini ko nywana ibe na fe ano be mo be 5 ko konnala imeblo mama jige be o ye no de me mo mi ni wuli ka joka gele ima ibe fe o ba wuli ka tiga minandi ima fils di rola o la ibe ne sra ibe o kongo 73 55 55 52 aywa wuli ka jo mi ko munu be o barawke ale bina da do la ka don fani Ko mun me ni déplacer da ko ma ba message ci ama WhatsApp kan wannan ba mu sala no 73 55 55 50 wal ma 74 72 80 wal ma 78 15 30 woni mo mi yengele liggéey ni ga sala WhatsApp wal ma appel normal la taala fe man ke yoro ko na wal ma ko na fa segi ga mi na so aywa ay awere kuma bela jelen famia o kama atena jele akuni mo shibulu
ni ma se ka wuli kana ani o se ka kɛ ka taa di ma pisi yɔrɔ la donc an ka jɛmukan kɔni ale sera kuncɛ yɔrɔ ma an bɛ foli di bɛɛ lajɛlen ma minnu tun bɛ k'an lajɛ an ka page Facebook sanfɛ ani mɔgɔ minnu tun bɛ k'an lamɛn an ka radio Savoir FM sanfɛ fiɲɛsiraw kan 91.7 fiɲɛsiraw k'a fɔ ko an tun bɛ Mamala ale ka boutique kɔnɔna n'o ye la service kɔnɔna ye ayiwa an b'a fɔ ɲɛna ko a k'an bɛn wagati wɛrɛw la jɛmukan ale lasera maa min fɛ o de ye Amina Kulibali ye an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ ntɛnɛn o ntɛnɛn kani ka jɛmukan kɔni ale bɛ lase don o don sa fo ka taa se samedi ma ka daminɛ ntɛnɛn fo samedi ayiwa an b'a fɔ ɲɛna ko a k'an bɛn aw bye bye